ولسا أسلموا نعم أزغرا هرلا على كونول هرلا آمين أم بمين على فهرلا على كوكاين آمين أفلونا لبا على كانيامبلو آمين أنا جمانا على كاكيشي آمين جمانا على كاكولسما آمين أنا فامو على كوكلا دريوي آمين أنا دونبو على كوكتشيتيوي آمين jamana deun jamana hine jamana kanu ala ka do an bela jelela آمين kira jati horoma kama آمين aw islam jamagulu kama آمين sal ala mustafa karim والسلام سارة oko aslamo namore نعم fina ne ala ka je نعم anga tariku نعم no gazwa kaybarai نعم nianga sigi shenflanae شيه سيغاتولا kasheti numéro 2 نعم ne ala ka je shuna aminoke شيه gazwa kaybara نعم kobba minun gara sahaba u fe o kanaka نعم ani ala kira fe sallallahu ta'ala wa sallam والسلام ngamo la pmabo de ta aye نعم ko wala aye شيه ndella kanin foye shenchama نعم mo yananga wajuli ke zanadani ziridani iswarboy نعم anga wulbalu dinyoma شيه anga kaybara ere mi an ve jamana ngono ya نعم be maliya mimbiya sinji tige mimbiya نعم furusa galo mimbiya نعم muso kele million vla mimbiya jeunga danga de mimbiya نعم demiso nga kulushi yoro mimbiya نعم famo ka galo ndiga mimbiya moru ka mogo faga mimbiya sugo ka mogo sogo nyimina mimbiya nyaunga gazwa kaybara تمام يمسى سيغاتولا ايوه nandora ko de barachi kelengele نعم dawni togo dawni dugula نعم to ga sira fara aye ka kira ka gazwa kaybara fana nyefo نعم nyefo to fana to ga sira fara kanga bira شيه وكاكاو بيبيرني jamana nyi mali شندو anga dine to islamaya نعم geleya mi manga jamana kono bi نعم jamana dew mogo te chena bile fiu ها الله اكبر na jamana dew mogo bu ka parti de la شندو ne de la ka fue shen jama نعم ni wajuri cheme yoro mi hali ni ka ali sangare mangate نعم allame شندو labara يا باشا ni سامري wajuri cheme karamogo minda نعم muni bolo flala tani se flay سامري wanne kuma ni chefo ni dara ne ka chena ne ka chemine tiga bugudala kana tugungo kana fendia سامري باودي alaka yamaru islamaya gelero kara ni de wallahi mogo be o ka mogo de la ci nga mogo te chela Allahu akbar o ka gele aw ko adamene la na ni tsega che be fosa ay abada ali kira muhammadu masaka befo fiu sabu kira tato ko sabo ayafo sabo masaka beke ay tato ko donbo ayake donbo tsega beke re fiu tese ndabi se doma dobe ba suro nganyira ma mu mebbe o tenga wajuli kono sigato lawo me obe cindo ono kera ni o me moreda ikango mine ni mo ko be alala sangara alaka yamaru ami me o wadila sa aw bina murti ho ali sangare don ba boy o dama seni mo ali sangare de ala ya abada ko kira do wa fiu me ay chimine afuba toy sangare mogoti basanna ka bina bola fiu mogo mi stanu valeur do ni ma songa stanu taka be bola e kunlo chena wallahi sigato ay chimine akana foba laje aywa jango foba mi ngoyere ayare jogo fle na aga chimine ay laje waga chimine wani karamogo bi chefo yoro ayo mine sangare akana baba kunne Aywa. ndekire nde na bimaye ma fonye ma bayere menne ko nye mini minno mofo ay chemine aywa aywa ay chemine de aywa be male manga jamana kono be chenti cindo be le mogo bi ka shokola wallahi be mogo bi ka karamogola ni ka shoko ma minfo o te chen aywa ni ka shoko ma puma minga o te chen ni ka shoko ye min daga o de chen ala ko teble kira ko teble foi ha ni e bayo ko kana manga dora tew na
baya karamogo min nana kuma ɲɛfɔ o tɛ ne ka seko ye o tuma n'o tɛ n ka seko ye n'o ko baya hali n'a bɛ kuranɛ na n tɛ sɔn o man ɲi Sangare nin bɛ kɛnɛ kan dɛ wallahi nin ye diinɛ ko bilen fiyewu f'e ka karamɔgɔ ka k'a fɔ e ka karamɔgɔ ye Ala de ye abada e ka karamɔgɔ ye kira de ye ayi o bɛ se k'a bɛɛ fɔ cogo di abada a bɛɛ tɛ se ka fɔ sa siga t'o la a ye to an ka ɲɔgɔn minɛ tiɲɛ na o ka kan jamana diinɛw fara-farala jamana diinɛ tɔn cɛyara jamana karamɔgɔw cɛyara jamana diinɛtigiw cɛyara jamana taabolo cɛyara nka min mago bɛ Ala yɛrɛ la o de dɔgɔyara Sangare siga t'o la tɛmɛ ɲɛmisɛn o gɛlɛyaw de b'an kan dɛ wallahi n'i ye arajo kapite dɔrɔn arajo so k'a bila wajuli la n'o karamɔgɔkɛ ko awuzu bilahi mina shaitani rajim n'o ka kumakan ma taa i jimi sira fɛ dɔrɔn i b'i kasɛti fa ko nin ye karamɔgɔ karisa ka mɔgɔw o man ɲi o man ɲi o diinɛ ko ye bilen abada karamɔgɔ ma nkalon tigɛ fɔlɔ fo dɔrɔn anw ka tɔrika taabolo mɔgɔ tɛ o tuma aw ka taabolo ni maa min don o la o tɛ silamɛ ye dɛ u bolo ka nin o y'u kunkololata ye aw ka taabolo bɛ kuranɛ aya jumɛn na fiyewu a tɛ yen Sangare n delila k'a fɔ a ye baya ye silamɛya donkan ye o bɛ kuranɛ aya jɛlen la siga t'o la siga t'o n la delila k'a fɔ a ye ansaru bɛ kuranɛ aya jɛlen la o kira ye mɔgɔw wele ko al-ansar wallahi diinɛ tɔn tɛ ayi barika tɛ taabolo tɛ ni taabolo kɛra ye o de ye silamɛya taabolo ye tiɲɛ don mɛ ansaruya yɛrɛ f'o de ka sidɔn Sangare ansaruya yɛrɛ f'a ka sidɔn ayiwa tuma min na kira sallallahu alaihi wasallam wasali n'a bɔra Makan a nana Madinɛ gɛlɛya bonyanen tɔɔrɔyaw bonyanen faso y'a gɛn tuma min n'a nana Madinɛ Madinɛkaw ko i bisimila i bɔra i ka so i nana i ka so tare siga t'o la kira ko olu de ma aw de ye al-ansaru ye tiɲɛ don mɔgɔ minnu y'u ni n'u ka nafolo di kira Muhamadu ma k'a dɛmɛ silamɛya la o ye diinɛ kura ye ayi Madinɛ ansaru Allahu akbar minnu bɔra kira nɔfɛ Maka ko Muhamadu gɛnna a faso fɛ ni Muhamadu gɛnna o y'anw ŋɛlen ye kira ko olu ma aw ye muhajirinaw ye tiɲɛ kira taara ka diinɛ taabolo min sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ n'i b'a faamu o de ye ansaru ni muhajirina ye tiɲɛ don an b'a fɔ a tɔ ye nkalon ye dɛ mɛ ni taabolo min ko bɛɛ kafiri k'o taabolo ye nkalon ye ayiwa taabolo minnu nana ahlubɛtiw fɛ kadiriya b'o la tijaniya b'o la mɛ ninnu bɛɛ ye tiɲɛ dɔ ye mɛ ninnu bɛɛ nana ka na an dɛmɛ jogo dilali la mɛ ni mɔgɔ min ko non ko n'i ye kadiriya minɛ ka ban ko i kisilen hali ni jogo ma ɲa seleke bɛ ta ka yiri la k'i ye nkalon tigɛ Sɛki Abdul Kadiri Jilani m'o fɔ mɔgɔ si ye fiyewu o ma kɛ ni maa min ko n'i ye tijaniya minɛ ka ban ko i don alijinɛ kɔnɔ Ala bɛ yafa n'i bɔkolo bɛɛ ma hali n'i ye janfa kɛ hali n'i ye mɔgɔw faga a bɛ yiri la k'o ye nkalon ye sabu kuranɛ aya jɛlen ko jɛnɛyakɛla bɛ jahanama kɔnɔ Sangare ɲinan kɛra asulu kɔ ka n'i poro fɛndiri kan wuri ni di kun ye fɛn dɔ de ye ko a bɛ jɔn surunya Ala la a b'i gɛrɛ Ala la Ala tɔgɔ fɔ bɛ jɔn sanuya mɛ ni Ala tɔgɔ fɔ y'i bila jurumu na e bɛ se ka kisi wa abada i tɛ a ye kisi kuma in faamu lahara an bɛ taa segin a kan Ala ɲɛfɔ hali ni diɲɛ bɛɛ bɛnna a kan ko n'i ye wurudi kɛ k'i bɛ don alijinɛ na ni kelen ni bi to n'a ma n'i bɛ jogo ma ɲɛ i y'i jahanama den ye tɛmɛ ɲɛmisɛn an ka bɛnbaliya diinɛ ko tɛ an bɛɛ mago bɛ tɔgɔ de la an bɛɛ mago bɛ ɲɛkun de la o de gɛlɛya b'an kan tiɲɛ don ne nin tɔgɔ ye Abubakari o bɛ diinɛ créer Bakari diine kun wɛrɛ foyi t'a la n tɔgɔ ye Bakari n ka kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ye bɛɛ ka diinɛ fara-farala ta tɔgɔ ɲini ni bonya ɲini kama tiɲɛ don karamɔgɔw a ye Ala ɲini Ala ɲini na an bɛɛ kan ka bɛn mɛ ne y'a ma bɛn walahi ne bɛ ka fɛn dɔ ɲini o tɛ Ala ye tiɲɛ don siga t'o la o bɛ fɛ k'u mago de dilan ni Ala tɔgɔ ni kira tɔgɔ ni maa ɲumanw tɔgɔ ni maa sɛbɛw tɔgɔ ni furukiya ye bon bonya tigi ye Ala de ye ni Ala y'i bonya maa tɛ se k'i dɔgɔya fiyewu mɛ ni Ala y'i dɔgɔya hali ni diɲɛ bɛɛ y'i bonya i b'i dɔgɔmani ye dugukolo kan wallahi siga t'o la a ye to an ka bɛn ayiwa wa atasim bi hablillah jami'an wala tafarraqu kumakan fila he a ye ɲɔgɔn minɛ he a kana fara he a ye ɲɔgɔn minɛ he a kana fara he jaa bɛna fara o kuranɛ aya in jiginna k'a sɔrɔ diinɛ ye kelen de ye mamadu ka diinɛ fara wɛrɛ t'a la diinɛ ye kelen de ye silamɛya ɲɛsifan kelen alikaba kuranɛ ye dalilu ye o ye kelen ye mɛ kuranɛ ye aya jɛlen fɔ ko he a ye ɲɔgɔn minɛ jaa kuranɛ b'a dɔn he a bɛna fara o siga t'o la kuranɛ ko he a kana fara
ya kurne ya do abla farade wallahi wala nya fi ngo kurne puma ga zabay no min temena mi mesena ani mi minake ci min temena mi mesena ani mi minake o ya ala ne kira ka puma bela gele Allahu akbar o puma mi minake o de he akana fara ala ya do he o bina fara wallahi fara le da iti karamo fly malla abada ko bi nyom soso ko dogo jena bi be ko dogo atibe fiaw me karamo shima jena dabla ay wallahi karamo bi jena mi nga hal bar la tike ni qur'an ci alhamdulillah tabako asakla galbi ni bi ni fofo ni sema Allah ndo ba ni ci boy ngala na qur'an na mari moru bi jena mi nga hal bar sola billahi atike subhanallah sai muru muso do mi duka abeti blati de ay aywa lut de ga fo ma fo sare Allahu akbar amin obi jena ga ko mo gasa mo ko foite qur'an na o yo qur'an ke mo ko nyanaay me qur'an ko ga fa fa nablo ya beke umay o de la o desara waju kella chendo nyama sogara musogoy beti me soko na klimu joro alhamdulillah ni ko karamo ga bobo ko kata buton dugla ta waju ko tiso sikatola aga dugu be roj me ko trobe ya ko tronti on tise katai yele be yele ndan seka musulma bi soro ti on tise kata sare bako ni ko teble de me ku vu nga do ko karamo ko ti chenka de chendo sare ala ko nga dine la se karamo ko ga dine la se ala ko nima la se niya do mi da faraja ne makono no karamo ya do seraga boka fo fiaw bana bamago radio falete pumala ni fiaw bamago television falete pumala wallahi awga dugu nyana fene de islamé ala wa chendo aga mistri nyana fene de islamé ala wa wallahi ala ga mogo be tahiya wa ay mogo sor la ku kala ala wa fiaw de ko bamago ndaya ko ne asa ana yo sare to ko nyini de keme kan fara wallahi be mogo be yanga de la mobili ko kele muso ko kele étage ko kele dugu ko kele kurane tien foli kele mali kono ya o de be ka ba alhamdulillah o bi fe ka mogo nya alala ni ala to koy o bi fe ko biri ko dabare mogo jolla ka bolo mogo jolla ni karamo ye o la ne tara sugula sanna ni no kima woni joli ni ko me karamo ngono comme ne karamo ni ti fe ka fe no ya o ne karamo ye mi fe ki ga fe prix fonya sama ulti fe ka fe do soro ko du kan karamo ye sare karamo ne de la kan voye shenchama chendo ngoli mogo mi yande mendoyi a karamo ko kime flamine ga isadeta no billahi o warin abi ka sochi ki ka duchi ki mogo sa ki dogoya ki malo ki lebo ki do jare mo kono don ba wari ayo togoni anyefo ni mogo e kime fladine ma ko nga mina karamo no amad ne makoy karamo ali adira karamo de ma che no te ere to ko ali amenyo be fe ma de ma ay karamo de bene to ko ka che mena tigi ya do ka fo de ka bare mo ko fo ni jenani shwani no abadia abada tadi aya de ni korone boya de chendo aya de ni dine to ko de meni no mine ko du ka so nde dine bare la dibila nga du chira de wallahi abachi haram be ngono de chendo lulu be ngono de mo ko sara de wanti kishi don ba temanyamse nyamugoma ngo karamo ni bonya mimi ku yew na manga sikatola haramu do kono billahi chendo klabe wallahi karamo keme mini bonya dorme keme kaka achele makli Allahu akbar keme sara do le ba la geti maye ikanga konwa ngel ni karamo ma kan kabako nu ka ke ku kanga je mago ka bonya ko wallahi kam muriya ke ka bolo lati chendo nu ye mago ka bonya ko karamo ka mene masiba do ka du kono wuti lafiya wallahi sikatola ai anu manga sikatola ni ya keme fla mene kigi jogo nya sade chendo ni ya keme nani mene kigi kle sade che me ebe wala muzu ka dogo la jijoro dinebi ni ki tachan ki halaki ko be kan worde ma ko karamo ka be kan ngomene ko bli kun ki yanga no ika ke ko ni mogo we ni manga ko alai temanyamse
imange ko alay o de la aba karamo chamanga du halakito e kata imalo ni lebuko buka donwo do kuma shuli buka ala tere o baga nga dine to de ta ka cheni ka jijugoro ala ko fonga ira keneka sare afamna ire miede fongo de ira denba onne laga fayenga ka kle chendo yafo ni kle mo ko binyi wallahi me ni kle me segela de ngo segay mbela itablo kayime chendo sigatola ali naga mogo e fanda o bisaka fo me ali naga mogo na njera moria do la yanga war mne musugo amasaka fengla la itsugo fo kuila tsugo fo sare ja ali naga mogo wasale bitade chendo ali naga mogo e fanda onye chendo me ali naga mogo kuma nga duguka akwa nga passe duma akwa nga ga dema bolo war bla fe anya ga passe di ka dema bolo war bla ka bi wolo la mamo ke fo sare sigatola ala ya morle amta dugo dula nanyere chendo ni mi na mamo bla ngu nanyere ni ma fena ma ini chenire sigatola mba faga faraka nyoro dima o kaka anga be aywa anga ndega di nyoma no karanga islamia bitanya fe chendo na ma be foti sigatola dudun ay be wala sa duga heresro wallahi dudun ay be dugu ka lafiya jamana dun ay be jamana ka bonno ko la wallahi ni bende yoro mi lafiya ti 0 nga bigazuwa damne mi benyi ni jamana ko o kaka mi benyi ni duwe mi benyi ni kablawi ay be aywa be de bato am se fen jamana chendo nambena e mutu glalay eni ne kabbe ne moy ni karamo wajibi kala nambe kabbe ni dumuni sera do mi itna karamo wele chendo iba wele ni moriya nana itna ni morke wele ni nga mutu chanande mi kanise wele chendo na mabedu abigala o ma ay to ngabe aywa angana fara amai slame kelini angana ke flay sigatola slame bolo fara ubbe ama bane aywa dini bolo fara ubbe ama ba yiri jubbe yiri bolo fara bala chendo mani bolo fara mingo ale bolo kwarasa ale bi se ka tige ka bo bala amiya tige na ko ni kalo fla kibra bi jade sigatola sare abul be bo chendo slame yiri juwe kalmatu tauhidu ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu ta'ala wa sallam sare temayemse o de wala le o tauhidu wala le o de ndi fla fara alaka chendo o wala le de ndi shwanike wallahi o wala le de ndi jinake sigatola o wala le ndi jamba ke seni bulla o wala le ndi mafa o wala le mamadu mi ekira no ko mi kongo kemboke chendo sigatola o de koko kana wala ye brachi angata koko kurukuru letu o tiketio nganga dala wallahi hamba wala nga sare mani dew hali na ya soro bayate kurade kono ate ariza kono ate tawreta kono ate injila kono ate zabura kono ate sebeve voy kono baya kana ke foila karamo dogi kumulo jadulo ka baya hakilla woro ndadulo kana foanyona est-ce que hakili tigi kodoma kan asosowa abada fiu kana ke dine era la fiu ala ka fo ka masaka ga dugo ka mabuda ni chente wallahi ko amsa noy sangare ko chente korone aya jele ko chente chelo subhanallah wallahi ne ka bago de kama ko do umo ko tiala la wallahi karamo ya do baya che me karamo mi baya ko développer ka irana kurana na on ti fe ni nana ni mi ando fe sigatola sangare wallahi ande baya la guno ni wallahi sangare ay ma fo to wala karamo mi nana baya ku to fe oda to bana baya la che u bana nera la ibo kundo ay ku mo benga ke mi ma ko anti fe aywa olu mogo be ikake mi ni kero ya ala mogo be mi na itiku chendo sigatola karamo ay dara nana ado mi ngo ko fato u ko lala to u ko laloma che u ye febe fo wallahi hay mogo la jeya o de ato ala ya keta chendo sigatola Allah aga aliti malaje sangare ay aliti kuru ka blama te ka kono abada Allahu akbar muso tate che tate fiu ala tadu wa bi ala ka bara deke wallahi ni tuura ko olay ni chwe ni ma tuga ko la kamufu che sare me aga do alite dine bolo farala ka fo dine bolo fara mo do ali ansarwe chendo ga aliti ci ansaru fe
Ayi fiyewu. Sabu ala ko n'i y'a dɔn n'i m'a fɔ min dafara jahanama kɔnɔ. Allahu akbar. Ne ko n y'a dɔn ko n b'a fɔ jɔnni k'o ti kɛ. A bɛ kɛ n k'a fɔ an ka taa. Jɔnni k'o ti kɛ. O maa tɛ yen o. N'i y'a fɔ an bɛ taa yɛrɛ. N'i y'a fɔ o kuma tɛ ne tɛ lahara falen e la o. Ayi abada. N'o tɛ falen e la o e ta ye fu de ye. A fɔra ko karamɔgɔ k'a da de yan. A y'a da de yan. N'o kun y'a da de e bɛ don silamɛya la wa. Abada ne ko di don. Siga t'o la. Minnu ko k'an k'an da de olu bɛ mun kɛ diinɛ na k'an ti an t'o sanfɛ. Foyi tɛ yen n'an t'o sanfɛ. Walahi. San mun bɛ ala jabani an bɛ min k'an ka denbaya la a cayalen tile 60. Tiɲɛ don. Bɛɛ bɛ kɛ ɲagasa kɔnɔ ala ka diinɛ ɲɛfɔli la. Walahi. Burusi kɔnɔna na kɔgɔ na soso la. Tiɲɛ. Siga t'o la. Walahi. Mais o bɛɛ la i bɛ dɔgɔya u bɛ fɛ i ka kɛ min ye i y'o dɔn. Ayi. Ka to ka kɛ comme télécommande i bɛ digi n'i digira ka bila chaîne min na i k'o chaîne ta. Anw ka commande ye ala ka kuranɛ de ye. Tiɲɛ don. Anw ka commande ye ahlu beytiw de ye. Tiɲɛ. Karamɔgɔ kunkolo si tɛ se ka n'i jɔ k'i kunkolo ka bɔ k'i b'anw digi. Sare. Kana taa yan fɛ n'a ma jɛ d'i ma kana taa yan fɛ n'a m'i wele o t'anw ye. Sare. Abada. Ala ka diinɛ maa jɛ t'i ɲini o la. Siga t'o la. Siga t'o la. Sare. O la ne ka ko kɛ bɛ ka maaw kɔnɔ wa. Ne tɛ udu ansar udu islamiya ne t'a la. Siga t'o la. I kulo kuma in nɔ. Lo b'a la. Ne ye ansar dini tɔn de ye. Tiɲɛ don. N d'a mɛn ala la n d'a mɛn kira la n ye baya kɛ ka baya yiriduwani kɛ k'a sɔrɔ n ma balokoya. Tiɲɛ don. I kulo kuma in na wa. Lo b'a la. An ka bɛnkan o bɛnkan nafolo la a dɔrɔmɛ kelen juru tɛ na. Allahu akbar. N t'o fɛ ɲɛna dɛ ala b'o dɔn na. Tiɲɛ don. Nka ne de t'i sigi abada. Kalo k'a fɔ ale t'a dugu in na wajuli la. Ne de ko n ye min dɔn karamɔgɔ Ayidara nɔfɛ n bɛ wuli k'o ɲɛfɔ diɲɛ kɔnɔ. Tiɲɛ. O bɛ bɛn yɛrɛ de. N fa donna na ka ɲɛsin fɛn min ma o y'o ye. Tiɲɛ don. Kunbɛncogo de t'o la ala ka da ɲɔgɔn fɛ. Siga t'o la. Parce que munna kunbɛncogo t'a la n'a y'a sɔrɔ la n tɛ dugu sɔrɔ ni e Umaru ka wari tɛ. N'i y'o tigi a tɛ dabila. A bɛ jɔ. Diɲɛ maa si tɛ internet ni diɲɛ jamana bɛɛ ko minnu bɛ wari kɛ ɲɔgɔn kan k'a di ne ma ka ne balo ma ka ne passe ka taa dugu dɔ la. O tɛ siga t'o la. A y'o seere o. Suma tɛ Allahu akbar. O tuma ne bolo fila ka ɲinini kɛlen ka gazolini kɛ n kun. Ko na ka n balimaw ni n kanuɲɔgɔnw cɛ kɛ n kun. Ka taa ka dugu la n'an ka kasa ɲɛ an pɛrɛlen ala ka diinɛ ɲɛfɔli la. Mɔgɔ bɛ jɔnni ɲɛda la. Mɔgɔ si. Ala ka yamaru. N'an ye jɛkulu dɔ sigi sisan. An k'e kɛ ɲɛmaa ye. E de b'an bɛɛ commandé. N'i ye ɲɛdaw filɛ ɲɛda min man di ye i bɛ butɔn tigɛ o kan dɛ. Tiɲɛ don siga t'o la. Walahi. Anw tɛ maa ka commande kɔnɔ. Abada. Mais an tɛ foyi fɔ dalilu tɛ min na. Siga t'o la. N'a y'a sɔrɔ la ko ɲankuma ne ka kuma den kelen bɛ yen k'o tɔgɔ ko Galo walima k'o gɛrɛla Galo la. Ma ne ka baara tiɲɛna pewu. Tiɲɛ don. Sabu kɛ bɛ cɛ min kɔ k'a sɛgɛsɛgɛ a ka kuma bɛɛ la a n'a ka waleya bɛɛ la o ye Ali ye. Tiɲɛ don. Siga t'o la. N'i ye mɔgɔw kɛɲɛ dɔrɔn mɔgɔw bɛ fɛ k'i ɲɛɲini k'i da dɔn. Walahi siga t'o la. Siga t'o la. Ami ne yɛrɛ tɛ malo cogo dɔn jango aw. Tiɲɛ don. Siga t'o la. Ne tɛ malo cogo dɔn parce que c'est-à-dire mɔgɔ o mɔgɔ n'i tɛ malo cogo dɔn i ye kafiri ye. Mais n ka bɛ de ne ka doni minnu bɛ ne da la o doni bɛ wuli cogo min ne t'o dɔn. Allahu akbar. Ala de bɛ se parce que mumuni ala yɛrɛ bɛ dɔn ala ko mɔgɔ de la. Tiɲɛ don. I bɛ ala ko mɔgɔ ta i b'a dɔn k'a ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ. Siga t'o la. N'i y'anw dɛmɛ n'o arajo so ni wajulikɛyɔrɔw la kɛnɛw kan ka na n'a ka mɔgɔninw t'a to i b'a fɔ ko minnu y'a kɛ surɔku tɛ. Siga t'o la. Siga t'o la. Walahi. Mais a kɛtɔ la o ni ala de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ. Tiɲɛ don. N'a y'o bila don min hali n'a cɛ ba kelen jɔra a tɛ se ka fɛn kɛ. Siga t'o la. N b'a fɛ ka sira fara ka yɔrɔ d'i ma. O ka kan. An ka bɛn. Ayiwa. Jamana in ye Mali ye n'an ma bɛn jamana tɛ an bolo dɛ. Siga t'o la. An ka bɛn n'an ma bɛn an ka ɲinifɛn tɛ sɔrɔ. Yarabi ala k'an bɛn. Amin. Ala k'an bɛn. Amin. Kana ɲinɛ dɛ nin ye gazuwa Kaibara ye. Tiɲɛ don. A tako filanan. Ayiwa. Naam. On cherche la protection auprès du Seigneur de l'univers. An bɛ taga ɲini ala faama fɛ ni ka bɔ setanɛ tɔɔrɔ ma kɛ. Contre les mauvaises. Ni ka bɔ adamaden juguw tɔɔrɔ ma. Iblisa. Setanɛ wa nas minal jinnati wa nas. A bɛ jinɛw la wa a bɛ mɔgɔw la. Adamaden setanɛ b'an ni ɲɔgɔn cɛ fana. N'i ye musonin kelen sɔrɔ n'a ni adamaden setanɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ lagosi k'i lagosi k'i lagosi fo ka musonin ni fɔ ɲɔgɔn kɔ. A'udhu billahi mina shaitan la'in rajim. Setanɛ man ɲi dɛ. Wallahi. Ala de y'a ta cɛ an bɛɛ ma kɛ nɔfɛ n'o ye Seyidi Adama ye. Ala ko nin ne ye setanɛ a t'a fɛ de adamaden.
sabunya ta cha be make no fe ata fe ay bala Allahu me akbar adama de ko no ha ala de anjugo ko shaytan ba nyido Allahu akbar mo ko flo gele akono wallahi mo ko flo de ato an faado wan amba won seratu hulu kaya ha amba bi jigi do ma jigina ala fe ara ya to wodi endi jamana kon nana je da ko jida la fito je an faado ma jigina endi jamana kon nana ara wan kulla endi Allahu akbar kabanyi gi yoro anyi gi yoro manya ku ha sigato sai jigina kulu safa awa jigina ko jida la ce anji yoro gele ya ai kabo yoro la lafiya te cheka sigato la ni wulla ni kara ce bara da benena ha ni bla la nyefe sabaraka bi ko chendo ibado programe ya ai igele ga shew da to kulu ko ka shuke na dugu jera fo ka ta se 14h pma imu dale na e nana shew dale 14h pma ka suku kuru kelen fili aywa Non. waru shemma no suku kuru keleta o dun woro bito bilia ay sare suku kuru ba min fili la jamana ngono ya karamo ay dra uta che suku kuru ni to kunye dono yo bulu o ye kelen fili ne re fangeleta o de la an sisi to bango nete o nyini nga dro ko nyi munge aywa o nyiri nga dro yala ali munge an mogo be mina ali shuani ka nga dugula o do o tsika fo fiu atakwila anya mire jenala o watila o tsika fo abada anya mire namara la o tsika fo fiu kira ko anga ningali ko anga no ke o tsika fo fiu baya do chena bolo o tsika fo abada anga juruba la o tsika fo fiu me ali teslame muna aywa ani yela ko de wallahi ha sare angu toy aywa sadiri anga na ngo fles anga tanya fe aywa ni bi shiniye bibi gelay madde chendo nga ni ti shiniye bibi nogoya Sigato. abe babi kaba anga geleya amina shininde che sigato la wa ala ta fa na mashiniye de sigato la hanyi ni voye shenja ma de Che. ne jugu kelenti sa ko ni jugu masa ko anye bichi ne jugu nyeti chi atisa ne kan ga ke mi ala fe malile ya jena abi kene jugu benye wale nyana chendo na kari sale na frido na fo ko ni karsa kuma sa ko ali kuneketa bo fadra ibolole abike wallahi sare sigato la na kari bana ne ko na kuma bana ko atnaketa no iti bana de abike nye wale chendo sare mike mire o de mike buka che la tege soge mana wuli kaba israbla wallahi kabi banungo ga haglitigu nu wolu ni mangame No. do ko do be ko ino chendo haglitigu ko ni sigato la mali haglitigu ma do ko do be ni ngoina chendo jembe mo bin na me ba do ko ni do be stro ko ino che sigato la wa ko do be ko ina de wallahi kana sira ha aywa o tise ka foi kana sigato la ami ala de bulo wallahi gulo mi menga kula ndela ko kun kore chendo mfani mbaga dengo galale nu de mi zoro bisa no wele takane diala ma ko khalifa che sara ala ni jugu serandela no jugu sera ala la sa sigato la nafiki bina fo ko ne de ala ne ta ala ungo ala ekle che meni ne ko ngo maro nyini ngal fayla nam mi mo gastra ko boshi ela o tigi de sera ela sigato la no te mama nga se ka boshi de ai abuma ne bangena do me ne fani mba ko anya kalfa ala la nam ni sekere o khalifa la o e touche kele de ala la chendo sigato la baga menjela ni apma bay Allahu akbar sare chedo mo bange ba bi fedo gla ka blayni nam ngani de na de do bachi sigato la min lara ka bla onye nam de koloshi che mo de kuruko wallahi ni yo de jeni domi nam ba do do mbe sigato la kana fen wole yer la itemi sa umay wallahi imi ni o wole yer la libto ko chendo me itemi ni o wole yer la kibi sutura do ko godatu binifini do be ni alo so ngo bika mo bi yide sigato la sare ay datu aywa no kala daba tu che ni mo bi da sago da bi sago wallahi ala kalanga da sago la amin tani wala dai
Les mauvais djinns et contre tous les maux de la création. ala kangisi jine jugu toro ma ala ka daven jugu be Amen. Au nom d'Allah le Tout-Puissant. ni ala to sanumai seni fanga be ala miye Les sages. ala miye doni masai Les cléments qui manifestent sa clémence. allah ta'ala miye je hine lobole tigi Les miséricordes. ala miye la hara nema karangarale masai Par essence et par excellence. ala miye la hara nema karangarale masai kodo ni famu shibela Chindo. la hara hine karangare Aha. kabla ka mumino kono No. e mumino kono do Ay. mogo min dalido ala la kajje annike ko ka hala take Ah. kadda ala la No. ji innike ko hala take Sangare. ndame ala la Aha. imasaka je innike ko ite mumini Wallahi itai. Fiu. polisi do be klela Aha. do be sumana No. do be klimi jogoro Aha. abe polisi Che. o ga saraw manga o Fiu. ga baro re manga Wallahi. pushere be fletigi mo Aha. kle ba goshi Che. do sigi me klimi jogoro abi munun sheye kono e No. abe polisi ko Chindo. ni ma mi ngo mi dame taga No. ibi wele ko horo Che. o galo bi dima Aha. ni ma mi ngo la ilaha illallah muhammadur rasulullah No. ibi wele ko salame o galo bi dima Che. ni ma mi ngo ala ko ga dabla nya be dabla ala ko ga ke ma be ken se ko bela No. ibi wele ko mumuni Chindo. ye piyo ya Ay. okuma mumuni ya de mogo min dale do ala la No. je anneke ko ay ala take Aha. o le to ko mumuni Che. Sikatola. chedo ni musudo muminatu Sangare. ya rabbi ala kange mumuni Amen. Le Dieu qui a débuté et qui va terminer le aha ala minya ko damene nabi ko laba aya farati Aywa. sunguru boya bibba kamale moya bibba Che. jomi bibba warnyini bibba musonyini bibba No. chenyini bibba denyini bibba No. fere bibba armadiya bibba jineya bibba No. melekeya bibba okloya bibba saya bibba ba bibba No. atobi to ala kili Kama nyamse. ko tobi to ala Wallahi. o ay fe be bla kala mine Aywa. sadi ni ala soro ni fe min zoro ka ala tubulu Aha. o mina mani Che. Ubi nafa. note ni ku bi fa fe mina ala ta mina No. bi janfa Wallahi. Sikatola. fo ala Chindo. ni bla la sigara la domi Aha. ibado fatisi kla Fiu. sere melekeli motu ni na enyo domi No. ibado ko place te muso kola Wallahi banye do. Sikatola. i minge ere mi No. mogo yere di Chindo. ala ka muna ja Amen. tanu wala dai louange à Allah. tanu be allah taala Gloire à Dieu. sanyo be ala Dieu qui nous a mis sur le droit chemin. allah taala mi yambla siratika klele ka namboray Aha. ammi solli kira sanuma inga O kaka. ni muhammadu we Aha. ahmadu kodo Wasalim. kamiyu Wasalim. mahmudu wahidu taha Wasalim. ammi solaka Wasalim. ala ye kira min bunya ni ga kishi ni ga taka Chindo. ammi solaka Wasalim. ammi sola sodunge sanuma unga Wasalim. aka saba nyuma ammi soluka Wasalim. ngo kire ngo Aha. kulla haradu No. ale muhammadu na nyininga anya ale somogo mara chodiya Oh. Allahu akbar. ene shirifi mi nyonye ki o mara chodi Aywa. iga tonyo jmezero ma Oh. iga heraj mezera ma Aha. ku muhammadu na nyininga na Allahu akbar. Oh. maldew Oh. on game ka dosoro ya asedi sharif usmani madani haidar Haydara. Bilbala. maldew awsona ko ka fade Eh. malar Oh. o tawude Wallahi. awsona ko ka fade Ha? aw masaka mashi toro ko dogoya aw masaka mashi toro ko kornya Aha. ina shan ya ka hwalata Wallahi. Sikatola. Ala ya morle. Tawdi nyama. Sikatola. te toro be ve Chindo. me ala be toro be ve Aha. o la fema che Wallahi. o la fendi che Sikatola. ne nyanguma na soro ni doga sutra do No. no ya ka benfinita Chindo. Sikatola. o la ne ba fo ye nga ga ala mine Aywa. aya ke ala kam Aha. aka ta dabla Sangare. wallahi ndilla ko fo ye ni jurmu bi sebe aka mo do fe No. walma ni baraji bi sebe do fe aka dugla mo do No. islamia billahi ne bi boal Sangare. Sikatola.
parce que o tigi bi se ka ne filɛ dɔrɔn n ko n'a ye ka fɛn dɔ sɛbɛn mun ne ni min man kan. tiɲɛ don siga t'o la. mais ala ti jɔn dɔn. fiyewu ni min ka kan ala b'o sɛbɛn. walahi siga t'o la. ala k'an sara ni hɛrɛ ye. ami. tariku in. n'o ye gazuwa Kaibara ye. naam. an kun y'a bila yɔrɔ min na. naam. tuma min na ni yahudiyaw ye tɔnsigi kɛ. k'u mago bɛ alakira kunkolo la. naam. sallallahu ta'ala wa sallam. wasalim. k'u mago bɛ Seydina Ali kunkolo la. naam. ala ka diɲɛ bɛ Aliyu ma. ami. ko jɔnni bɛ se ka an dɛmɛ ni Ali kunkolo ni kira kunkolo ye. naam. yɔrɔ bɛɛ dɔ girinna ka wuli. Ijasu ibn Manzari. naam. ale ko kira kunkolo ni Ali kunkolo ko tɛ baasi ye. ko mɛ ko bɛ mun k'ale ye. e k'a dɔn u bɛ min kɛ sa. u y'olu ɲɛfɔ. sanu hɔrɔn mutukale ba tan. y'o f'i ye. ani warijɛ mutukale ba tan. ani yakutu ni burahani. ayiwa k'u na ɲaamɛ 100 doni. ni so parilanw. ani mɔgɔya parilanw. k'u na ɲaamɛ 100 doni o la k'o d'a ma. n'a sera ka na ni kira kunkolo ye. ani Ali kunkolo ye. o tuma Ijazu ibn Manzari ko sisan. ayiwa ko jɔnni bɛ ka ale seere o la de. ayiwa. an kun ye fɛn bila ye. naam. Ijazu ibn Manzari. a ko y'an ka jama. Qui d'entre vous pouvez être le témoin de vos promesses? a ko jɔnni bɛ se ka kɛ seereya ye layidu in kan. a ko a bɛ min kɛ ni kira kunkolo sɔrɔ la. ani Ali kunkolo. jɔnni bɛ k'a seereya ye. naam. i b'i janto yɔrɔ la n'i bɛ fɛn o fɛn kɛ. seere k'a la. ayiwa. n'i bilala furu koɲɛ la. seere k'a la. ayiwa. n'i bɛna dutɛrɛn sa. seere k'a la. ayiwa. a bɛ fɛn o fɛn kɛ diɲɛ na. naam. ne delila k'a f'i ye. tiɲɛ. seere k'a la. siga t'o la. seere k'a la. ayiwa. adamaden bɛ cu ni ca ni ce bɛɛ fɔ. walahi. seere kɛ. ayiwa. seere k'a la dɛrɛ. sangare. e ni dɔ bɛ taa furutama la sisan. naam. ayiwa a mana bɔ furutama yɔrɔ la banni bɛ se ka kɛ kote kelen dɔ bɛ se ka fatu. tiɲɛ don. furu ma tiɲɛ koyi. ayi. a taamatɔ bɛ kɛ o. siga t'o la. ɲɛfɔli de bɛ kɛ tɔgɔli fatura. tiɲɛ don. mɛ n'i ye kelen y'a kɛ ne sara. a ko in bɛ taa zoro la dɛ. a bɛ gɛlɛya. n y'o misali d'i ma teliya la. ayiwa. n'i taara Tereza dɔ bolo i kelen a tigi kelen. i sara a tigi ko i ma Tereza a bolo. i salen kɔfɛ. a kɛra tiɲɛni ye dɛrɛ. a bɛ kɛ tiɲɛni. seere k'i la. ayiwa. a bɛ fɛn o fɛn kɛ a ye témoignage k'a la. ayiwa sangare. an y'an ka furuw siri. an ye seere kɛ. tiɲɛ don. an y'an ka denkudiw kɛ. an ye seere kɛ. tiɲɛ don. n'an ko kalo yɛrɛ sunkalo. seere bɛ kɛ. tiɲɛ. n'an bɛ bɔya kɛ. seere bɛ k'o la. walahi. siga t'o la. a ye seere k'a la dɛ. ayiwa ayiwa. ala k'u ka seere kɛ. an y'a faamu. kafiri yɛrɛ k'u ka seere k'ale la. walahi. naam. Immédiatement. o yɔrɔ bɛɛ la. Kaisu ibn Rahawani et Ankebutu ibn Zakwana ont dit. a ko Kaisu ibn Rahawani. naam. ani Ankebutu ibn Zakwana. kafiri belebeleba fila don. olu girinna ka wuli olu ko. On les garantit et on sera les témoins. wallahi an galenna bolo la. an bɛ k'a seereya ye. an b'a garanti i ye. wari min sara n'i nana ni kira kunkolo ni ale kunkolo ye. naam. Ils ont encore dit à Ijasu ibn Manzari. olu tilala k'a fɔ Ijasu ibn Manzari ye. Ne doute pas de cela. wa kana siga o la ko Ijasu ibn Manzari. On jure à nos dieux. an galenna an ka maaw la. On demandera à nos dieux de t'aider sur Mohamed et Ali ainsi que ses compagnons. wa n'i bɛ taa Aliyu nɔfɛ ani kira nɔfɛ an bɛ a ɲini an ka boliw fɛ. u k'i dɛmɛ kira ni Ali kan. o bɛ k'a nɛgɛ de n'o tɛ. ni a bɛ se ka dɛmɛ kɛ. aw yɛrɛ ka dɛmɛ ɲini bolo fɛ a ka taa o kama kɛ. sangare. n delila k'o f'i ye. naam. gazuwa karanga la. n ko a tɔgɔ ye di jisuwikaw ka boliba. naam. u ka masakɛba ko Mujibu. Mujibu ka boliba bɛ jisuwi. naam. arabuw de farala ɲɔgɔn kan ka na Mujibu yɔrɔ la k'u bɛ fɛ ka na ale ka ko don boli kɔrɔ. Mujibu donna so kɔnɔ. naam. a y'a ɲɛsin a ka boli ma. a ko boli ma ko arabuw n'a mɛn dɛ. ko kamalennin kɛmɛ k'u tɔɔrɔ k'a tɔgɔ ye ko Ali ibn Talibi. ayiwa. Abatalibi denkɛnin kɛmɛ k'u tɔɔrɔ. k'a kɛmɛ ka fali da la arabuw kan. o n'a mɛn k'u bolo dama ka si ne la. ne jigi da mɛ e ka boliba ne tɛ foyi ye ni e tɛ. ne tɛ se foyi la fɔ e. Ali ko bɛ cogo di. Ali kɛlɛli ko bɛ cogo di. boli ko. a ko Mujibu. i se mɔ Ali ko la.
ko boli tese Asadullah al-Galibi la ko tese Sayyidina Ali la ko boli tigi tese ala ko foyi tese Aliou la ni kaka ibi malo sigato la o kera minge che boli do be fe do koy boli de ni Allahu akbar lingara minge boli tigi borano jotigi ako larabu ma ko boli tese ndaka boli tese wa boli tese arabu fana dimina ko ati foyi do e ko be ka fe be chaka na de ma ke don ba boy ku ti foyi do Mamel arabu fo arabu nana tonzigi doge kanga tanga waru di ananga sumo ndi ma warema anga chena ka boli toyi olu do nyishi malakulu gudabu ma ko kana tuko na madu ganshi lawo chendo sare mo kafiri nunu ngo ku bina bolu deli kamale ni ye no ye hijaso ibn manzari ko wala saka deme kirani ali kungulo kula de ce fait o kera minge Ijabu Ibn Manzari s'est préparé. Ako Ijasu Ibn Manzari labe. Et il s'est dirigé vers Médine. Aya nyishi madina ma noye. Le lieu du prophète. Noye kira ka duguwe. Kira sigime dugumina. No. Ijasu Ibn Manzari labe. Abina ta kira kungolo tika kana ani ali kungolo. Ikulu majo wala da yuve. Naam. Lorsqu'il partait, Mamina nabi talla. il s'est endormi sur son cheval. Asnogara doni aga soka kato sraka. Ais nogo kumurninge. Ange. Naam. Il a entendu une voix, Ay mangani dome kato snogola. mais il ne voyait personne. Nganyeta mogola. La voix lui disait, O mangai ma foye. oh Ijasu Ibn Manzari, Ago ya Manzari dengeni hijasu. tu suives les égarés et les maudits. Itugura flibanju ni tachenu ni mahala kilo ngode. Ifara luka bi. Naam. Le titulaire du livre a dit, Kitabu wala kibao ko ni yorena. Ijaru Ibn Manzari s'est réveillé de son sommeil. Ako hijasu Ibn Manzari boragas no gon fitinina. Nus no go shuni di ata gato soka. Atato. Ay manga me ko ya Manzari dengeni hijasu. Ifara la ma flo nga bi de. chendo Tununa. wallahi Ifara la ma bona no ni daga de nga. Kitabu ti ko sa ko soni zera dro. No ya bla. Anyela la. Tu corlea. Awo. Ni bi corle chino wani. Naam. Il s'est dirigé dans la famille d'un infidèle du nom de Samoun. Go karaminge. Anyela le ay so dajuru tufa. No. Ay nyishi ay wa kafiri doga duma. Min dogo e Samun odwa. Ay nyishi kafiri doga duma. Madine min dogo e Samun. Aywa. À son arrivée, Asele Samun ga yorola. il a tapé la porte. Ay wa dagoshi. Samoun lui répond, Ako Samunu ya jabi Samunu de do. qui est-ce? Samunu ko jomne do. Qui est à ma porte en ce moment? Jomne ga dala ni eri na dugu klaleyi. Il lui répond, Ay jabi ko yorola. c'est moi Ijasu Ibn Manzari, Agone Ijasu do Manzaru denge. qui s'est éloigné de ses compagnons. Mi yoro jana na ka mo la koni. Samoun dit, Ako Samunu ko yorola. il s'est levé pour ouvrir la porte. Awulla ki joka bi dele. Il l'a salué. Ay fole ke nangela no Ijasu e. Immédiatement, Yorobe. il a connu Ijasu Ibn Manzari. Aya do ko ni Ijasu e Manzaru denge ni. Aya fodron aya do. Naam. sare Ils se sont dirigés dans sa chambre. Yorobe anana ne aga salokoro. Il a apporté le dîner. Unnana strofana dunyobe. Nya soro shukura. Dibi dunedo. Samunu Nam. obe madne. Obe madne kai. Aywa. Ijasu Ibn Manzari. Ali bora kai bara yahudi o chala kana. No. Kana kafir do fana fe min to ko Samunu. Naam. Il a donné la nourriture à son cheval aussi. Glala ka dumuni daga soma. E dumuni ske boro do kono. Ka to siri so dala. So bi ke ni do. Strofana du bane. Wala dumuni di soma. Naam. De ce fait, O kera minge. Samoun dit à Ijasu, Samunu ko Ijasuma. la manière dont je te vois, Ni nyebele chuko minanye Ijasu. tu es très bien préparé pour une grande chose. Abina fu ilabe me ko belebele ba kamade. Aywa. Mo labele ko ba kama kanga do ilabene. Chendo. Bilabe me ko ba kamade. Naam. Je sais que tu n'es pas quelqu'un qui quitte Kaibara seul. Ne ba do e mo ko mi etibo kaibara kono ikele. Ai. Naam. À ce terre est venu ici à Médine. Jango ni wati na ikele ngabo kaibara. Kana madne ya.
Nisagaina. Et mon ami est tout qui clé. Non. Qu'est-ce qui se passe? Opma, Ijasu, Moumé Senaola. Yesamunu Mangai. Ijasu. Tu cherches quoi à cette heure de la nuit? Ebe Mounini ni wati na Ijasu ibn Manzari. Et n'a même Mounini. Madnea. Moi-même, je sais que ta paix. Nera Bado. Ijasu ibn Manzari Bilama. Ke Soroya ni Erina. Wati na. Madnea. Sare. Wallahi basro dalu babola de. Kubay. Nam. Ijasu répond. Ijasu ya balmage jabe yorola. La raison de ma présence ici à Médine. Ika donne nali madnea bi. Ni sagaina. Et que je suis venu pour tuer le prophète Mohammed et l'imam Ali. Ne namen na kunfla fuetana. Kana kira kunlo tike. Ane sayyidina Ali kunlo. Muhammadu koni. Sallallahu ta'ala wa sallam. Wa sallim. Akonna me kira kunlo tike. Ani Aliyu. Wenna kunwebi. Quand Samoun a entendu cette parole, Tumamina ni Samoun weni mpmaime. directement les catastrophes est descendu sur lui. Oyoro be balo jigina Samoun ka. C'est-à-dire anichana. Anichana kafabi rere. Sojara. Les couleurs de son visage est changé. Kana ka nyada be yala mana. Kanya couleur be yala ma. Il lui dit, Ako Ijasu, Ako ya Ijasu ibn Manzari. je vais te dire une parole sans guerre. Me pomo do fiyana bi kele kala. Mina wulbel fiyana bi mandi kele. Ayo. Ce que je te demande, Ne be femi nyini fe Ijasu ibn Manzari. c'est de quitter ma famille. Bonga dukono. Bonga dukono de. Alhamdulillah. Me kafiri do de. Kana se kala fiyo kafiri do me ako me nyini fe bonga so. Parce que kodo bo la quoi. Nam. Tu peux retourner là où tu viens. Ibise ga segi boro la. Bonga so. Kele kala de. Singa bonga so ti. Nam. Je ne peux pas te garder comme Ntise ki ça. mara ni jogo na fiyo. Ka fuyi na kun kwani kira kun lo tikeli. Ani sayyidina Ali. Ntise ki mara na so ya. Nam. Ne me mets pas dans un problème dont je ne peux pas m'en sortir. Kana mla kun kono chen ntise ka nyara bomino. Ai, sabu kira kun lo tikeli. Ali kun lo tikeli. Ke namo kama kunne mara bae. Ntise ka nyara bo adiga kono. Chendo. Wartigi te ngo fede. Ai. Hange Samunu ni wartigi bay. Madne. Se bay. Ngabe kelen sabo do manoko. Che. Na yira ka fogo kira fa ba be ka so marale. Kono gondere. Sikatola. Wartigi tane gerere. Allahu akbar. Quand je connais très bien les musulmans. Sabu ne be islamo do ko sobe. Mislamo do ne parce que fanda be kele fe. Na fama te kele fe de. Ayo. Parce que vitri so e ka so vitri so. Ne tay bu so. Gabaguru fili na ne du ko no. Esno. Abada. Vitri so ni gabaguru asara be jigeo. Chendo. Men ne ka bu so gabaguru bi fangol la. Fiu. Ma fanda be manga fe mi warti te kele fe de. Allahu akbar. Hali marabele bona. Mulu tibito fe. Sikatola. Tenu la dai. Ils vont dire que nous sommes accomplices. Me kira ni sabo do bina fo ka me janvala de. Bina fa me janvala. Na. Car ils vont détruire ma famille ainsi que mes fortunes. Bina nga duchi ka na wolo beti. Aga manga be na wolo ko ye kira ko tere. Ayo. Wartigi de do ko setigi do. Abina fo ko ni jati ko bina nga duchi ka na wolo beti. Chendo. Nam. Je veux que tu te retournes vite sans problème. Mi fe ka segi so. Ka so manga ndala. O de ka dinyere ye. Ayo. Bonga so pe. Nam. Ta parole signifie que tu es venu me tuer ainsi que mes enfants. Ega kuma yere be mira Ijasu ibn Manzari. O de doro en na me kana ne fa ka du beti. Iga kuma yere de ne ka du chili koy. Mom ni du chi kuma de ida. Allahu akbar. Famille chili. Nam. Il dit encore, Ako Ijasu matu. s'il te plaît, Ma nyini fede. sors de ma famille avant que Mohamed et son frère l'imam Ali ne sachent que j'étais hébergé ici. Bonga so. Yani kila ne sayyidina ne ka do. Kip me ngaso ya. Aywa. Me mi nyini fe bonga so sisa. Yani kila ne ka do kip me ngaso. Ega na duchi. Nam. S'ils seront ceux-là, Nu kon yo do koni. ils viendront nous tuer tous. Obuna me fafu. Allahu akbar. Kana ze. Sare. Nam. Tunba nyama. Ijasu lui dit, Ijasu ko yorola ibn Manzari. aie l'esprit tranquille. Yagli sikista che. Ange. Tu vas dire cela. E jobu to fo kire.
Samoun lui dit. Samoun ko yoro la. Tu ne sais pas que le secret qui s'appelle Wahyu qui descend sur le prophète Moïse auparavant descend aussi sur le prophète Mohamed. Agwitado. Ko Wahyu mi jigi kira Musa ka. Onyo na Wahyu bi jigi Muhammadu ka. Aywa. Ni yoro isa. Kafiri. Debe kan kafiri do genga bwa kaso. Bonga so. Naam. Wahyu kan ta jigi kira ka. Jibril kan ta fo kira ki benga so ya. Allahu akbar. Doni ba nyama. Dani utakira fe. Udame kira ka kira la. Wallahi udama ala kina. Damala. Walla an wajul da kara kosaina. Wajul ngara nyere fasula. Naam. Sira koro jedala. Anya puma di ambalma chrétien ma. Naam. Chrétien ka nyamgo bado e micro mine. Naam. Ako kene ka ko nebe kira bara de la. Chendo akira. Ko abe mfu ka markada. Chendo. Ko nga ko ni ne faso ban wayne kele. Naam. Ka kana bandela. Ka be kira ba duru fo. Ko kira ba duru be bangena dugumina. Naam. Ko lu dugu banola. Chendo akira. Ay kira cité kana. Anana se Aminata de Muhammadu ma. Naam. Ama dugu de ako Muhammadu bangena maka. Maka nga ya ge madne ka ya irso. Chendo maglibala. Da kire jage da be kira ka kira la. Wallahi adamala. Sangare. Gatalla. Doni ba nyama. Ande ma ba ka kira ba duru fu aka Muhammadu se mwala. No kira obanda le ka chrétien la. Ba lo ko Muhammadu bangena maka. Maka nga ya ge madne ka ya irso. Ko ni ban ngwane ge. Ko je du wara bi irso ko ngana jigi da ban woka. Allahu akbar. Sangare. Ay do ja kire. Wallahi. Kire. Che. Samounu ko. Hijasu ibn Manzarma. Naam. Eta rogo Jibril bi jigi Muhammadu kawa. Wayu mi jigi kira Musa ka. Ni mo darola. Mi jigi Isa ka. Onyu na bi jigi Muhammadu ka. Naam. Allahu akbar. Samounu kafiri ni vo. Hijasu ibn Manzari. Kabo kaibara. Naam. Sors vite de ma famille. C'est bon à ce jono koy. Avant l'âge Gabriel. Yani Jibril kata afoki bea. Bon à so. Jibril kana ta fana alike. Sangare. Parce que namfiki be. Naam. Fana be. Minun de kuma kele. Chendo. Wala. Namfiki mo de. Iye kuma fo. Naam. Itale ci. Wa bi ta fo to mi. Amaketi. Wallahi. Sigato. Abi fo de ma ko namfiki. Sangare. Temanyemse. Toujours abita faire de fo ka jalik fala. Chendo. Ka boya nyini. Ka yere la shuela. Ka doni manguya. Naam. We namfiki barai. Chendo. Na ifo fe mako fana yalikela. We moye akira ka fo. Wala ma chi akara nyana nana fo aketo ni. Afo mako fana. Chendo. Jibril e fana yalikela e. Me anga dagala janu ni namfiki wo. Sangare. Sigato la morle. Bonga so. Jibril kana ta fana yare. Allahu akbar. Ki benga so ya. Naam. Hijasu lui dit. Hijasu ibn Manzar ko yorola. Qui t'a dit que l'ange Gabriel descend sur le prophète Mohamed? Dunya fe ko Jibril bi jigi Muhammadu ka. Hijasu koti. Naam. Samoun dit. Samounu ko yorola. J'ai entendu et j'ai fait des recherches. Wallahi nya mengulula. O de motere. Ni sega lu boli o ka. Ka do tigi. O wuli bali. Allahu akbar. Jibril bi jigi Muhammadu ka. Sigato la. Angata. Mais ce qui est difficile Mais quand on fait une gueule ni nimbe. est que tu sors de ma famille. O de bonga so no che. Kara gani. Sangare. Ala ya morle nyama. Tadi we mingen na shufe. O bi malare. We de babare ken na shufe parce que chen na dugu klale doni. Anana strofana dama me a strofana do motemena. Ka dumuni ka soku. Kanana salokoro. Ba o tiga nya pumala. Ko che he fe mi ngagala ni me. Jibril be jigati jigo. Bonga so dron. Allahu akbar. Parce que ale ba do Jibril be jigi. Chendo. Ali puma inchi ka che asa wala Jibril be ta fa ko do be ka su ka java ki kamo. Che. Bonga so yano kake. Samonu ngoni. Ake guyara de. Wallahi. Ala gange guya. Amin. Nam. Hijasu dit. Hijasu bin Manzar ko. Samoun. Ako Samonu. La promesse que j'ai tenue est que je vais tuer Mohamed et son cousin parallèle à lui. Ngangale na bolula.
idame fon fenangale no bela ledu mi memulo mo jima nabi muhammadu kumulo tiga ka bo akala wa mi abalma kena dogoni ali toyin ndi ba kumulo tiga ka bo akala ngale na bolula ngale na mokawula ngale na kalma febela min ledu min dima o sare aywa ijasu miga puma koy naam Cherche igado yorola je ne suis pas un homme qui a peur d'eux. igado ne chere chemi ntisrawo ne tisra mamodu nye ntisra alinye Ni de ses compagnons. wa ntisra jenoye yoron do be ko ngono bamono ma foko shibando tella delikame Chendo inna to sugurawo okera iwele lay fatola ki wele batola ki wele che ki farla ma fullonga wallahi tununa foray mogomma na wuli ki be ali ne kira fa ko tigi tununa Chendo o bela ibi kan yi kungulu ni shuli kata mogo tigele o bela ki nyetugo ka kana jigi balma ke do fe o fana e kafiri samunu samunu ku yere suwa o ki nyini nga ku ga do di kafiri na ku kira kungulu tigele ni ali kungulu tigele naam o ko ibe kula ko mi ngale bonga so Chendo nu ya do ki be abina nga bichifu sigatola ibina mla kungulu anti semi ngoro kafiri do be dugula o ti tugila o ti kale o kafiri be Chendo barka de boke wallahi barka de boke che ni bamuso ni faga ya gla iti chetigi kale ngi titugu chetigi la Allahu akbar wala ne afiye ngo fani babe fero nyini kabla mo koy ire bina che yofo meni fani babe fero nyini ni nana do faraka bi defa che na dafara dron mo ti dalila sigatola na da nu o club ki bato ko ko karta de kasa ko bake ibaga de wolle dati kale ni ko chew ibade tote ya che olu to ko fara ay abi sura e fero tu mo min tu wallahi sigatola benba nu ko ifade kasa fay ma na mai fade kale ya ay ito ko ni korote ya chama olu wele lawa abada na ma e fero tu mo min tu wallahi alaga yamaru na e da tu da bi tu Chendo sigatola ni da bunya da bi bunyi sigatola o ya ngori ko wati min dira ma ko ndo wa dolola sare ni dala ka le fe shenjama naam ngoni bi che fo che tikinyana sanga jay sanga kunguru ni Chendo ni bi galo tige che tikinyana naam sanga kunguru ni sanga jay wallahi sigatola ni fedo bla tele la sisa kanga laje naam femi laje li mananye min titan durba so ma chama ndo de Chendo sigatola hali secondary wallahi ni te femi ve o ketola o bi digila o bi tani o tani ngo tabe tan fi tambay Chendo sigatola men ni be mi ve o tamba o tan kunguru ni sigatola amunu ye pumakala wo ko no te krefe mo be ka la nyini mi est-ce que sera ka ba est-ce que sera folo wallahi mais asira foi ma se ka bale awla chien photo ko bi chien fe wallahi sigatola na ngara galo fe abi koroto ablalla ko alsa ka ma se folo sigatola kana ni nande ay gazwa khaybarado kele sababu ani kele nasraw amude kono folo Chendo yani chawga karnyona sare ne kaybara kasheti numéro 2 sangare ni gazwa kaybara kasheti numéro flanae Chendo ni ala e shido ni ngal fana ka munyanye naam amit meni gazwa nganguni ni laydu min danyere ka naam anga jahadi anga tamay ngono ala mana dungo do nuga ama naam mala je ka do ni ngala ka boy ni ala e kasheti be kasheti hagamima naam benabu kalama sigatola mba nyini ala fe ala ka ansabati chenka amin anga jamana ala ka kishi amin beni kiliya ala ko nati akono amin beni kiliya ala ko sabati anga du kono amin anga jamana ka do dakeleve amin abo dakeleve amin karamo chentigu ala ka anfara uka ala ka ambe balo chenka amin ala ka anfatu chenka amin kira jati horoma kama amin shina bunya kama amin tarbu nyere bunya kama amin auslam jama kulu kama amin sol ala musafa wasalim dugo nyina fana fe aywa aka dugo kanye no fo wona ye min fo ala ala ba ke wallahi akaran ni fe ala kama
ne ma foyi fo ay ala tako Chendo. mannaye ne kanu ka naye min fo ala ne kan Naam. ala ba ke Sangare. ay dugo kenye Kaka. mo ba ka amin Amin. amin amin Amin. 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 Amin.